Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye juillet kalo tile 21 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati ni an ka kunnafoni lajɛ Mali kunnafoni point ale jabarani sanfɛ ka taa se Mali kunnafoni show ma an bɛ aw fo la dati foli min na kunnafoni ale waati sini aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛla Asimi Goita ye ale kɔni ma kɔnɔnin do Kayikaw ka dugu o kɔnɔna la kari natɔla in na Kayikaw kɔni wuli ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka an ka jamana ɲɛma ni ka ale bisimila a bisimila cogo la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma kɔni ta kun ye fɛn min ye o de ye terrain kɔni ale ye bolili daminɛ an ka jamana o kɔnɔna na a bɛna taa ni k'o baara tɔw ka olu lase ka tila tuguni Kayikaw fɛ yen nɔ lycée Kayikaw fɛ yen nɔ lycée public ka taga o birikiden fɔlɔ ni ka o da n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛnɛ fɛn min ye Kayi Bamakɔ Sandari sira fɛnɛ ye o sira o tiɲɛniba don a bɛna taga ni ka o sira fana ka pigi don o la ni ka o baaraw kun fɔlɔ ka o fɛnɛ daminɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ stade Abdoulaye Makoro Sisoko o kɔnɔna la min nu a bɛna kuncɛ ni meeting ye. Kɛlɛkɛcɛw ka chef d'état major général ale kɔni ye kunnafoniya ni ka o di ka yira ka fɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko fɛn min ye Birimadugu ani Sani Sare dugu ye nin dugu kofɔlen ninnu kɔni ni kɔna yɛrɛ kɔni manja juillet kalo tile 17 tɛmɛnen san 2023 tile tɔ yɛrɛ kɔnɔna la sa an ka fintigilakaw kɔni cunkan ani balakawuli ni ka o kɛ kalogɛlɛn dinɛ tigilamaw olu kan u dagayɔrɔw la min n'u kɔni sera ka fɛlɛ wuli u la u ye dankari kalogɛlɛn dinɛ tigilama caman ka buna hadamadenya la. Fɛn min ye Beninaw ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye Patrice Talon ye ale kɔni bɛ ka i labɛn min ni a bɛna bɔɲɔgɔnye kɛ jamana 3 ye o jamana 3 bɛ tali kɛ Burkina Faso Guinée Conakry ka taa se anw ka ba Maliba o ma ni jamana 3 min yɛrɛ ni fintigilakaw de kɔni bɛ ale ɲɛmaaya la n'u bɛ ka cɛmancɛ fanga kɔni kɛ nin wagati in na a nakun ye fɛn min sa o de ye kalafili minnu ni olu kɔni bolodalen don ni jamana 3 fɛ ka se ka na a dɔn a taabolo bɛ cogoya min na ani ka tila tuguni fanga o bɛ se ka segin so togoya min na. Ni wagati na samiya kɔni ale donin do an ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Mali météo ye ale kɔni ye kunnafoniya di k'a da denmansa bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili to i denw na ka sababuya kɛ samiya kɔni ale donna san na ale kɔnɔna na a bɛna ni jiba de o ji kɔni bɛ kɛ sababu ye sa ni ka walankata a sababuya denmisɛnnin minnu bɛ bɔ ni ka u ko sanjiw olu kɔrɔ a bɛ se ka taa ni denmisɛnw yɛrɛ kɔni ye ko de la ko denmansaw ka u hakili to u denw na san 2022 kɔnɔna na jiwoyon kɔni a taara ni denmisɛnnin caman de u sera ka maa minnu yɛrɛ bɔ ji la sa u ma bɛ t'i jɔ maa 100 o bɔɲɔngo la.
an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen nɔ fɛn min ye bugunatigɛ sɛbɛn ni o ye carte biométrique ye ale 1477 o de kɔni labɔra a tigiw fɛ ka kɛ ni 7279 o de kɔni bɛ yen nɔ ni wagati in na Kulukorokaw y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniya kɔni dira maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni taara u ka carte biométrique ni ka o labɔ olu kɔni ye maaw ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kunfɔlɔ de ye ni ka carte biométrique yɛrɛ kɔni ni ka o sɔrɔ o de la sa a ɲininen don maa minnu bɛ yen nɔ k'u ma taa u ka bugunatigɛ sɛbɛn ni ka o labɔ ko bɛɛ ka taa i ka bugunatigɛ sɛbɛn ta. Kalafili min ni a kɛra an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ juin kalo tile 11 ka taa kuncɛ tile 18 na san 2023 n'o kalafili kɔni kɛra sariya sun falen ni kalafili kɔɲɔ ye o jaabiw kɔni bɛna di an ka sariya sunba ale fɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 o wagati. Mali kunnafoni jabarani najɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛ nata in na inshallah kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan yanni an ka kunnafoni datugu fɛn min ye tunga lafiya ale de an ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya ma u bolo parankɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 a musaka ye sefawari $4,400,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 o bɛ kalo 12 ma walima euro wari 382 o bɛ kalo 18 ma ni kila terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min bɛ yen nɔ sa k'i bɛ fɛ ka i sen tunga lafiya mɔgɔw ka sojɔ tɔn na ni o ye pari san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ bataki bila an ka WhatsApp o kɔnɔna la 72 18 42 47 villa simple fo ka taga se étage ma villa simple ale musaka bɛ euro wari 580 na étage o euro wari 780 o kuma la sa tunga lafiya ale nana tungarange olu lafiyali kama tunga lafiya ka hamina tɛ fosi tungarange minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan o bɛɛ lajɛlen ka se ka so sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛn donna nataw la.